Balima, très urgent et très bonne nouvelle. Bien mercredi 17 août 2022. Ah, Malien qui va demander du coup qu'on a ko Mali président Maréchal Assimi a été blakata onina. Ko anga sorasi munu fagara tesit. Ko tchete musote ko Franci de do. Ko prévu be Mali bolo Franci contrôle la. Ko prévu be Mali bolo kafo ko Mali sorasi munu fagara tesit. Ko tche mu faga muso mu faga ko Franci yere de do. Awa ko Mali aradara ya be filmé. A be prévu bambolo. Awa job ye uye chibla kana Mali e Nations Unies na New York ya no. Uye chibla tellement na. Ka Franci convoqué, ka convocation tige, ka plainte tige Franci contrôle la. Bravo au maréchal Assimi. Malien, Jeune Afrique y a confirmé. Le Mali saisit l'ONU et accuse la France de fournir renseignements et armes aux terroristes. Le bras de fer entre le Mali et la France se poursuit à New York, au siège des Nations Unies. Bamako a saisi le Conseil de sécurité de l'ONU, affirmant détenir des preuves d'un soutien de Paris de Macron au groupe terroriste. Ah, barabana peu. Eh, Malien. Ah, bien, chine la calé. Mais la toque, la Malien, kafo, onyena kafo, Malibe oromina bi. Malien. Malibe oromina bi. Wallah, ambe kanjija. Nambe anjija, ambe bese kan seko ke. Anya bonne nouvelle flanan fana soro. Anya nouvelle flanan do soro 100. Ko, Kamara be Moscou. Mali, comment on appelle là? Mali, ministre de la Défense, Kamara, kabe Moscou. Irisu fe. Ko irisu ka, vice-ministre donc madame. Oko, kame oromina bi. Ko irisu ko Poutine ko irisu ka président ko be Assimi deme, be Mali deme jusqu'à ce que Mali ka se ka a sécurité garantie toya mina irisu ko kutana blade ko ni ala sonama ko ni an furu sirile ne nyogo made mariage anya divorce ke ni français sisan ko Assimi tara Mali furu siri irisu de masano. Donc vraiment anya nouvelle de sorosa no Malion ka bela jele klo da kan ka fo nouvelle duman bawre fana be tuguni amna tla ko da bela jelen kulo kam ame oro mina bi Mali be ka Nations Unies si ko ka conseil de sécurité ka saisi rapidement ko ka réunion d'urgence do ke Nations Unies na ka ira ka fo ko prévu be président Assimi bolo ka fo ko Macron de terroriste bla ka taka malien dem faga tesit président Assimi baraka ni ngana de Malien amena fen kalan amba fen kalan awna ambe ja angala je nyogo fe abesebene be awrola ko irisu ko Sadio Kamara fle Moscou ambe oro nabi irisu ye chigando Sadio Kamara na ko ka fo Assimi ngena ko irisu ka président ko kate Assimi la blabi kate Assimi la blachini kabe Mali deme Mali moko be fen na ko irisu ko kuba bedi Mali ma ko Malien don ku daka sino ko ngomira la mode ko c'est fini ko irisu ka moko be marfa fen na amogo be avion fefena ko Sadio Kamara ka bolo jodron ko ni Sadio Kamara ka bolo jodron ko umogo be fefena ko ba bedi risuma ko Sadio ka sagota marfa fefe kadi Sadio yo c'est-à-dire que aradaru wo fefe wo Sadio rebe ki munu Sadio tarabe mu ire swazi Sadio be se ko to wora wala New York dron ne bi de mambe so ke nyogo fe barake ni bana pe Malien ko prebu be sano ko prebu sorla de kanga ko mogo fefe fagara Mali aradar mu irisu ya aradar mu di Malima ko aradar ye Franci filmé ja ko Franci de be ka marfa di terrorisme ja ko Franci avion de bora Niger kana anga surasu bombarder tesit anga surasi baden de fagaranten do wala de Malien ne te fe ka nombre fodi anga surasi chairman de fagara ko chete musote ko Franci de do amba foko bravo au ministre Abdoulaye Diop ko Abdoulaye Diop ye Nations Unies saisi ko irisu ya filmé irisu ka satellite ya filmé Mali aradar fana ya filmé ko Franci de be ka marfa di terrorisme ma ku ka taga Mali surasu faga a bela jeli fleur no mena kala aw na be je kala je nyogo fe ko menda e mentikila di Malien a besebene fleur la nyore fa bela jenna ala de barka do jamana ina cheche ni ko kinga te da Malika wallahi ala bi libu na ma kingina abe fo iko bon ko pré parti mena fin kala sa aw na ambe je kala je nyogo fe a besebene fleur la Malien voilà flene angala je nyogo fe. Le Mali saisit l'ONU et accuse la France de fournir renseignements et armes aux terroristes. Le bras de fer entre le Mali et la France se poursuit à New York, au siège des Nations Unies. Bamako a saisi le Conseil de sécurité de l'ONU, affirmant détenir des preuves d'un soutien de Macron aux terroristes.
La prochaine bataille de la guerre diplomatique qui oppose Français et Maliens se jouera à New York ici. Le ministre des Affaires étrangères du Mali, Abdoulaye Diop, a écrit hier, lundi 16 août, au Conseil de sécurité des Nations Unies afin de réclamer une réunion d'urgence sur la situation dans son pays. Dans sa lettre, le chef de la diplomatie multiplie les accusations envers la France et ses soldats dont les derniers ont officiellement quitté le territoire malien le 15 août. Selon nos informations, Bamako y dénonce une nouvelle fois des violations répétées de l'espace aérien du Mali par la France. Par la France. Le gouvernement du président de la transition Assimi Goïta avait déjà signalé des incursions similaires en janvier et en avril dernier. L'ombre de, voilà, Malion, Abela Djele Yokuma Messano. Ko Assimi ko prévu bale boulou, comment chamante président Assimi fait. Assimi ko ka réunion dirigeant sur les Nations Unies na 600, ko prévu ben Mali boulou, ko Francis de Beka, terroriste armé, ko Francis de Beka taka onga surasu faga. Ah, ala de. Ni là, mogo Francis ko kele kemba befu. La première marche contre la France à Kera New York ya. Malien demunumbe Amérique konomba fou. Un de folo pour Amérique ko a la France ka marche ke. Mais Malien fou. Mais yere wolo début sur par fou. Mais docteur Oumar Marco fou. Wallahi Oumar Marco na mandi bide. Mais Mali politicien bela. Mogo mi affiché nanye. Angata boulevard de Neprasi la. Oye Oumar Marco de ye. Chien ka fo. Ou Kera ambo chien fo nyoga bi. Donc Malien en chic na découragé. Donc en ambolo di nyoga ma toujours. Voilà, ayatonga kuma shulu dendo bloqué ko boye. Voilà. Donnez-moi une seconde seulement. Merci beaucoup. Malion, mena feno fana ira aula. Awa, aux nouvelles de bende, mena feno ira aula Malion. Akala jere, dobe songa kashibi, mo dobe songa kashibi de. Franchi, ako irisu fana ka ministre le ministre de la Défense a exprimé sa volonté d'aider les liens avec le Mali. Voilà. Ni Sadio Kamara ni Irisuka ministre de Jolé. Ni Sadio Kamara ni Irisuka ministre de la Défense de Jolé tanto. Aye kuma mufa Sadio Kamara yana anga kuma la me. Ako Sadio Kamara ma. La défense russe réaffirme sa volonté d'intensifier les liens avec le Mali dans le domaine militaire et sécurité, a souligné le vice-ministre russe de la Défense Alexandre Fombine au cours d'un entretien avec le chef de la défense malienne Sadio Kamara. Nous sommes convaincus que ce travail commun aidera à renforcer les capacités défensives des forces armées de votre pays et à augmenter l'efficacité de la lutte contre les groupes armés illégaux, a déclaré M. Fombine, vice-ministre de la Défense russe, au ministre de la Défense malien Sadio Kamara. Les interlocuteurs ont discuté en détail des projets courants et potentiels ainsi que des défis sécuritaires actuels du Sahel. Malien, akuma banabe fonde mako siksi barabla. Anatagadro nambeta ambesi. Awa orof na bolen ko fe ala. Malien, mena fendo ira aula au nanga jekala de ngofe. Francibe mogo ka dugu ci choko jume a sekere mena ira obela jelena. Uye nyona si uye muke Vietnam de kata guerre wuli gi Vietnam ube fe ko nyona si de kemalla. Donc asimika aglito ayerla au ne anga jekola de ngofe. Sinon, on aurait tous les papiers au chimie. Faute d'un accord avec la France, la guerre est inévitable. Voilà, aba aketo. Donc, au bela jele ya yesano. Francibe ka do système mina. Donc, amba bo bela jele nga yi. 1946, l'insurrection Viet Minh éclate noir. L'insurrection Viet Minh éclate. Sinon, on aurait tous les papiers au chimie. Aba aketo de. Mais siga oroni kangwa. Amba la menyo fait. Sinon, on aurait tous les papiers au chimie. Faute d'un accord avec la France, la guerre est inévitable. Trois mois plus tard, en décembre 1946, l'insurrection Viet Minh éclate contre la présence française. Les services secrets vont participer à cette guerre dans toute une série d'opérations clandestines. Pour contrer les Viet Minh communistes, les services spéciaux fondent le GCMA,
groupement de commandos mixtes aéroportés. C'est le service action du SDEC pour l'Indochine. Il entend rallier les tribus des hauts plateaux laotiens aux troupes françaises. Francis service de renseignement, ou cas service de renseignement, ou cas service secret. Au lieu de la guerre qu'est Vietnam, à Francis service secret, au lieu de qui n'yami, kata kojugu ke Malla, ou bito Niger, ou beta Mali bombardé, ou beta ka bolika do Niger, ou be marfa di terrorisme, ou be bon Niger, ou be na Mali bombardé. Mali radar de flek kan détecter tan chokoya la. Aw bela jele ayo yemunke nyogona si de ke e fenga dugu ntoko poranga Vietnam kelela. Francis tara uyeni manamana ko nyogona si de ke. Ame munya fo président Assimi ngina aka a aklito ayerela. Ni be ni guerre modèle la. C'est vrai irisu be kan deme. Mais ira ki aklito iyerela. Ambo woro de fo bela jele ngina. Angeni nga mogo ye onu saisi. Ko oni mogo kanga réunion urgence de ke. Réunion urgence. Oni kanga réunion urgence de ke. Ka ira ka fo ko perevu de be Mali bolo ka fo ko Francis de be ka terroristu armée ko ka taga Mali ci. Président Assimi aka ministre bla ka ci bla ku ka réunion kede ko ka oni mogo be fra nyogon ka ku buna perevu ira jinye be ngena ka fo ko Francis de be ka marfa di terroristu ma a image u be ka filmelen bela jalembe a photo be be no Francis de be ka marfa ta ka di terroristu ma ko ka Mali kele o aye Francis kele aye Francis convoqué mais mogo do be Mali kono olu be ka Francis défend ina fo Maliki Konate na nyongona so olu be ka Francis défend suraso amba o deme mais aga kele ke ni kan amba o deme mais mogo te ni be kele ke Che Guevara ko ni be jugu kele ko fe jugu ibe marfa kise kele ne chola sogono jugu be marfa kise kononton de chola sogono jugu o ka jugu ni ko fe jugu ye président Assimi I aklito o yoro la I ka bara tablo kai mais ka aye ko mogo munu be ke deme olu ni faso den jugu ka taga jo tribunal la o ye maloya de quoi c'est-à-dire que ali bubu mabel ni nunu ngati joro kilina ko ka kuma sama ni maloya la ko de quoi vraiment on va faire mais ayakluto oronna c'est très important wallahi billahi malgré qu'on a kata convocation tigay Tayruba contrôle Tayruba mumbe ka aw deme ka olu flaga ti joko justice wa antaro mundi ayakluto oronna o de bena nga ante fe kelenga tien quoi. Parce que mogo en réalité mogo chama be ka décourager encore woro la quoi. Ako bara tablo kain. Mais ara maden kana glan ka ta ko fe ka tla ka glan ka ski ko fe. Ni ek pa kelen kenya fe ibe un pas devant, deux pas derrière. Au moins obe ko bara dike. Abe ka Francis mun kala de. Francis ka pion. Olu te mogo wera ye. Oye munu be ka awla gushi ka odi Francis ma. Ube Mali kono. U donne do toko dono jamu donne do. O protéger lendo. Olu ma nga protéger o. Olu ka nga mine de ku interpeller ou ku ne mine ube o ka ta ka Francis ka ta sigi. Mantango be Mali kono mogo te fara ulade mo fa ngana bide Ameriki kono ya no Mali enchero de la ka téléphone ta ka Ameriki surasu la goshi o ga sura Libi kelebi Ameriki service de renseignement chemine ka a refoulé ka tana Malla a beninga jena tekeche donc faut akaklito o yoro la c'est très important aya la je France be de mogo ka jamana ci chuko yamina donc o yoro de kundo vraiment aya klito out de bagaula il faut protéger mena kuma kelendron il faut président Assimi ngena aka aklito o la président Assimi maintenant, il y aura Malien Bégan, il y aura partagé. Bien mercredi 17 août 2022. Président Assimi, il y a conseil tellement dit. Jamana libéré là. Sogono Djougou, il y a des kele kateme kofe Djougou ka. Mais aubeka kofe Djougou de kele, ate sogono Djougou kele. Sogono Djougou protéger le dos. Ou be convocation teke la dongodo. Kamoro sengorla nyagasa dongodo. C'est ayo nous quoi nous ni manambara plainte ni ngere mangali accepter tribunal la bli meka tien de fois ngena abeka mogo décourager aka ko koro quoi aya ke ala kama aka klito ni yoro la c'est très important ça dit mogo de motiver lendo et sera qui façon fait façon de djugo kana marigi konate na nyogona si ne façon chilaudi a beninga jena tekeche ou be fe uka toyende uka façon chi fo ikana fuma ayen toyenga mali chi ayen toyenga mali taka di francima marigi konate ka plainte fafle a bafle obise ka uski kula je toko jume ma ote démocratie là o ye président de o manga to ni ko ngake nous mana plainte ou de quoi ka yere ka mogo lanjaba et puis sur do ba fo amba ko de mais na ban ko ay ni ko nganga dabla che ni be jemi révolution ke ibe révolution protéger de meka che de fo ngena koyi abenana na kranje ça dit que demunu nganga mina ku gengu bo jamana kono ol de be ka ye debi fanga ina na den kiri kra munu nganga gen den kiri kra munu ni dachi kanga tu ku ntawantela ol de be ka wuli bi ka ye ka mu denyuma una kushi o te hera jamana ma be ka chende fo ngena de abe baro barala aya klito révolution ina
Les forces de changement, nous M5RP, Yarawolo Dibusrampar, CDM, CPM, Mouvement Victoire et Gloire, ani Korema de docteur, CPM de docteur Alain Bokoum, ani Korema de docteur Abaka Sediki Fomba, Olu mouvement Chamambe, ani Bouye Vision Moro, ani Zamil Bitaraka mouvement, Olu Chaman de Beoul de Bissek Odeme. Le 14 janvier, Jamal Mumboraka aussi supporté, Ayakluto Jamal Lade, président Assimi. Aka révolution, Aka à protéger, c'est très important. Angani ba supporter, mais Buyoro Mimay, Ambe Koro de Fanyana. Chege Varako, Olu est révolution, Olu est révolution kiradi. Chege Varako, Kodi Marfa qui s'est tambi boulou. Sokono Djougouibe qui s'est connoté de Chola. Kelema Djougouibe qui s'est kelé de Chola. Awa Ninjoukou ka Djougou ni kofe Djougoui. Ninjoukou ba kerefe, oye maliki konatena de Wana Soube. Akana tani ni Mogolangoloma, Ugoto Kaka Mogola Jabakwa. Vraiment, Ode Kundo, Akambe.